Jamkan sariya dɔ lajɛ bagaw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ bi an ka mɛn ka ɲɛsin min ma o de ye wulikajɔ min b'a la ka kɛ sisan Bamakɔ kɔnɔna na n'o ye ka wuludɛgɛw labɔ fossedigiw labɔ ani collecteur ba ninnu n'o ye ji tɛmɛsirabaw ye k'o se k'u labɔ Bamakɔ kɔnɔna na wulikajɔw b'a la ka kɛ minisiriso fɛ hukumu kɔnɔna na an ye hakilina an y'a sigi ka bi ka an ka wele ɲɛsin minisiri ma min ka baara ɲɛsinnen don sigida lakana a ka ja ka se yiriwa kuntalajan saniya ani bɛsɛya ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye Madame le ministre de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable Madame Doumbia Madame Tangara san tɛmɛnenw na an y'a ye waati jan dɔw kɛra jizo nana ka tiɲɛni kɛ dugubaw kɔnɔna na alors ni gouvernement ye fɛɛrɛ kɛ o waati ninnu kɔnɔ ka se ka wulikajɔ kɛ sɔn bɛ se ka kɛ caniveau fɛn o fɛn ma jiwo folonbaw fossedigiw fɛn o fɛn ma k'u labɔ narimala k'a fɔ hɛrɛ b'a kɔnɔna na o la maa welelen an bolo kɔrɔ o ye monsieur Bala Sissoko directeur national adjoint de la DNACPN an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa a kan an bilasira babu in tɛmɛsiraw kɔnɔna na wulikajɔ min b'a la ka kɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a la nafa jumɛn bɛ a la jizonko kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna na o la ni ala ma baasi kɛ ne ni aw an na faamuyali caman sɔrɔ nin wulikajɔ nin na ka sabu kɛ monsieur le directeur ani da don ninnu na k'a fɛsɛfɛsɛ walasa an ka faamu inchallah sɔɔni an bɛ don an ka babu kɔnɔ la. Monsieur le directeur an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ka ci sera o ma suko ni dugusajɛ cɛ hakilila kabini wulikajɔ kɛ danaya dare ka kana kuma DNACPN tɔgɔ la walasa a kɛn bɛ ka wulikajɔ mun kɛ cɛsiri mun kɛ lafaamuyali minnu bila sen kan ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna na ni baara in jɔyɔrɔ kan i y'o min kɛ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. n tora sanni i ka dɔn i ka question jaabili la bon n b'a ɲini i fɛ i ka yamaruya di man k'i yɛrɛ fɔ à travers vous toute l'équipe de Serifla TV parce que a bɛ ka occasion mun di ma an bɛna masali kɛ thème mun kan thème important ba de don donc o foli ka kan kaw parce que an bɛna population informée donc an b'o foli kaw. Monsieur le directeur nin diyara n ye an m'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn saɲɔkɔrɔ wɔsi don n'o tɛ kuma caman na an b'a ye wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ alors bi an b'a fɛ k'a dɔn baara mun a nun donna nin waati laban ninnu kɔnɔna na walasa ka curage kɛ n'o ye senni ye ka fossediga ninnu labɔ ka jiwoyonfolo ninnu labɔ e bɛ se ka nafaba jumɛn fɔ a ɲɛna munna a ye baara in bila sen kan. I ka ɲininkali in diyara n ye nafa mun bɛ fossediga ninnu labɔli la donc nafaba de b'a la parce que i yɛrɛ kuma daminɛ na i ko san dɔw tɛmɛ i n'a fɔ 2020 tiɲɛ mun donna jamana ko bɛɛ y'a ye inondation ka sɔrɔ ji ye tiɲɛni mun kɛ bɛɛ y'a ye o de y'a to an ka minisiri ani minisiri fɛn fɛn concerné bɛ ani collectivité territoriale ani projet partenaire i n'a fɔ PRIBA olu de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲinan curage labɛn programme 2020 ka curage labɛn donc nafa mun bɛ ninnu labɔli la bon an b'a mɛn fɔlɔ la ko ji t'a tɛmɛ sira bila kuma kɔrɔ dɔn tiɲɛ kɔrɔ tɛ dɛ ji b'a tɛmɛ sira bila n'i ye ji tɛmɛ sira gɛrɛ mais mun ye tiɲɛ ye ji bɛ sira ɲini a yɛrɛ ye tuma bɛɛ jagoya kɔni ji bɛ sira yɛrɛ n'i y'a tɛmɛ sira gɛrɛ a bɛ sira ɲini a yɛrɛ ye i y'a faamuya donc sisan ɲama minnu bɛ kɛ fossé kɔnɔna na an ka fossé kɔnɔna ninnu na ɲama kɛyɔrɔ tɛ u dabɔlen bɛ sanji ji i n'a fɔ caniveau an ka fossé misɛnninw n'an b'a fɔ olu ma ko caniveau ani belebeleba ninnu n'an b'a fɔ o ma ko collecteur olu bɛɛ bɛ taa bilenba de ma an ka bajiba ye donc n'i ye ɲama k'o kɔnɔ olu senna de nafa mun b'u la k'u sen ni san nana san cayara cogo pour que ji ka bɔ a fɛrɛ ma ka taa a kana don mɔgɔ kan a kana tiɲɛni kɛ mais an ye mun ye mɔgɔw de bɛ ɲama kɛ fossé kɔnɔna na u ye ji kɛ fossé kɔnɔ je vais dire ɲama jinɔgɔ bɛ k'a kɔnɔ ɲama bɛ k'a kɔnɔ ɲama suguya bɛɛ dɔw yɛrɛ ka matela kɔrɔw olu bɛɛ kɛ fossé kɔnɔna na n'i y'o kɛ fossé kɔnɔna na sisan ni san nana san b'olu sama ka taa i b'a sɔrɔ o de a bɛ taa balan n'a balanna ɲama bɛ n'a ton yɔrɔ la a bɛ n'a ton yɔrɔ la a bɛ n'a ton yɔrɔ la donc finalement ji tɛna se ka tɛmɛ ji tɛ tɛmɛ ni ji tɛ tɛmɛ ji dun bɛ se n y'a fɔ n ka kuma daminɛ cogo min ji bɛ sira ɲini a yɛrɛ ye n'i y'a tɛmɛ sira gɛrɛ a bɛ sira ɲini
a bɛ don mɔgɔ kan a bɛ walankata ka don mɔgɔ kan n'a walankata ka don fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ o la hadamaden ni bɛ to a la mɔgɔw bolo fɛn bɛ tiɲɛ u ka sumanw bɛ tiɲɛ finiw bɛ taa denmisɛnnin surtout denmisɛnninw bɛ to donc wale mun a man ɲi donc c'est pourquoi sanni samiya ka se an ka département n'a jɛɲɔgɔn département ministère de fɛn concerné don an y'a fɔ cogo min ani collectivité ani an ka projet pate n'a fɔ privé ani ɲɔgɔnna ninnu k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fossé dingɛ ninnu labɔ ka ɲama ninnu bɛɛ labɔ ka kɔnɔna ninnu bin ninnu fɛn b'a kɔnɔ k'a bɛɛ siɲɛ ka u labɔ pour que ni san nana sanjiji ka woya fɛrɛ ma ka taa b'a kɔnɔ a kana tiɲɛni kɛ a nafa y'o de fossé dingɛ ninnu labɔli u nafa y'o de pour que ji kana don mɔgɔw kan ji kana walankata ka don mɔgɔw kan. Ayiwa monsieur le directeur nin kɔrɔfɔ in kɔni diyara n ye n'alima la k'a fɔ dabɔra laɲini min kama ne don parce que kɔlɔlɔ mun b'a la ye a fɔ ko niw bɛ se ka to a la i n'a fɔ a dɔw delila ka kɛ dugubaw kɔnɔ hali bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ san jan tɛmɛnenw na alors nin baara ninnu wuli ka jɔ daminɛli samiyɛ an b'a la ka nun don a kɔnɔ dɔɔni sahunanji b'a la ka na an b'a jigiya k'a fɔ an bɛ bɔ nin kalo in na ka se kalo wɛrɛ ma kuma o kuma o bɛ sɔn ka sɔrɔ san bɛ sɔn ka na dɔɔni alors baara mun b'a la ka kɛ nin ye a bɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn concerné kilomètre hakɛ jumɛn de don bamakɔ yɔrɔ jumɛn de don walasa an k'a dɔn baara b'a la ka tɛmɛ cogo mun na n'o ma kɛ gɔnɔla ko ye. I ka ɲininkali ka ɲi donc nin baara in bɛ Bamako commune bɛɛ de n'an k'o ma sisan ko arrondissement a b'a bɛɛ de concerné a bɛɛ de concerné don Bamako dɔrɔn tɛ même à l'intérieur du pays jamana fan wɛrɛw bɛ yen curage de caniveau de collecteur a bɛ nin bɛɛ de concerné Bamako yan environ kilo 300 ani kilo 48 caniveau ni collecteur o de kan ka labɔ est-ce que i y'a faamuya Bamako kɔnɔna na kilo 300 kilo 40 ani kilo 8 u kan ka labɔ o labɔli financement gouvernement ani budget national ani projet de résidence urbaine de Bamako n'an b'a fɔ a ma ko PRIBA pour un montant de miliyari 3 ani miliyɔn 300 ni miliyɔn 34 ni 3 milliards 334 millions 67 480 donc au montant o ye Bamako commune bɛɛ n y'a f'i ye cogo min 348 km kilo 300 kilo 40 ani kilo 8 ko longueur de kan ka curé Bamako commune kɔnɔna na n y'a f'i ye cogo min ko Bamako kelen tɛ localité wɛrɛ Bamako à l'intérieur du pays kilo 400 ani kilo 21 o fana kan ka labɔ caniveau ni collecteur la o montant bɛ taa bɛn CFA wari miliyɔn 972 ani 70,000 ani murumuru o bɛ bɛn o ma o bɛ à l'intérieur du pays donc n'i y'o fara ɲɔgɔn kan sisan à peu près n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan sisan à peu près kilo 700 ani kilo 70 kilo 700 ani kilo 70 o de kan ka labɔ Bamako ni yɔrɔ wɛrɛ Mali yɔrɔ wɛrɛw o de kan ka labɔ caniveau ni collecteur o de kan ka labɔ ɲinan programme 2026 la. Ayiwa monsieur le directeur kuma in an bɛ ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ nin b'a jira k'a fɔ ne ni musaka jateminɛ nin bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ fɔ jamanadenw yɛrɛ lakisili la jamanadenw lakanani la jizonko ala k'an kisi a ma ji ka tiɲɛni ni ji walankataliw ma alors nin baara in an y'a nun doli min ye n'o y'a daminɛli ye an bɛ se ka jigiya k'a fɔ baara in bɛ se ka kun cɛ sani waati jumɛn cɛ n'a sɔrɔ o jaabi b'i bolo en tout cas précision dɔ b'i bolo o la. Ni ala sɔnna an kɔni ka laɲini ye mun ye pour que baara daminɛna ka ban en tout cas financement budget national olu ye entreprise ye baara daminɛ Bamako commune bɛɛ kɔnɔ de ye o baara daminɛlen don donc an ka laɲini ye mun ye baara ka ban sani samiya ka fɛn o de y'a sariya ye parce que ni ye samiya donna k'a sɔrɔ baara in man ban
en tout cas mois de mai be kuncɛrɔ ma fo juin be damina cogo normalement an bɛ fɛ baara in ka ban n y'a f'i ye cogo min an ka projet partenaire o fana o dossier avancé len don kosɛbɛ o donc nin waati na olu fana entreprise fana kan ka baara damina mais marché kɔni financement budget national o marché u dira ka ban fo entreprise ye baara damina il y a quelques jours déjà o y'a damina a bɛ tile dama dama bɔ donc hakila an kɔni hakila ye mun ye ni ala mana ni basi wɛrɛ ye donc sanni samiya ka fɔ samiya yɛrɛ sera baara in kan ka kuncɛ parce que a kun y'o de ye n'i y'a to ni baara man ban sanni samiya kɛ ji déjà fossé u nɔgɔlen don ji bɛ walankata ka don mɔgɔ hajibi a bɛ don wajibi a bɛ don mɔgɔ kan donc fo i ka baara kɛ sanni samiya kan an ka laɲini y'o de ye. Ayiwa monsieur le directeur an ye caman faamu i ka kɔrɔfɔ in na i y'a fɔ cogo min na an ye caman kɔni faamu na c'est à dire que nin ye anw ka laɲiniba dɔ ye jamana kɔnɔdenw k'a dɔn faamaw b'a la ka wulikajɔ ni lafiya minnu ta k'a ɲɛsin u ma a bɛ ka kɛ anw de ka hɛrɛ la e da sera budget national ma o kɔrɔ ye k'a fɔ nin ye faso yɛrɛ nafolo dɔ talen k'a don a la walasa ka niw na kisi ka adamadenw bolofɛnw na kisi nanimana k'a fɔ o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ mais ni an ye baara in ta k'a lajɛ bi an y'a ye aw yɛrɛ ka hakilina dɔw passera a ka initiative dɔw passera conseil des ministres la a ka ordonnance dɔw tara walasa ka DNSPN yɛrɛ renforcer a ka baaraw kɔnɔna na kuma caman na mɔgɔw bɛ anw wele k'anw ɲininka komi aw ni DNSPN en tout cas mun bɛ sanuya ko ni bɛsaya ko kɔnɔ an n'u bɛ to ka ɲɔgɔn ye a bɛ to ka masala a bɛ to ka kuma fɔ an ka yan yɔrɔ in a nɔgɔlen don a bɛ taa mɔgɔw bɛ ka fɛn su bila an ka fosow kɔnɔ a bɛ k'a kɛ tan alors o kumakan minnu bɛ fɔ yala a kun fɔra k'a bɛna sanction yɛrɛ ta k'a ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma parce que mɔgɔ dama dɔ bɛ ka kɛ sababu ye ka tigida tɔɔrɔ lase sigilamɔgɔw ma kanu ko gouvernement bɛ se ka k'a la fɛn caman bɛ se ka k'a la alors on na sira ninnu fɛ ka kɛ ni courage ye yala ni an y'o kunnafoniw da s'a ma a bɛ se ka sanction dɔ ta min ye ɲangini ye k'a ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma wa monsieur le directeur. I ka ɲininkali in ka ɲi an ka sariya dɔw bɛ yen ko loi 032 an y'o o de renforcer sariya de b'an bolo bi o sariya an ka direction régionale brigade yɛrɛ de sigilen b'an bolo a kama i n'a fɔ mɔgɔw do ɲama dɔrɔn tɛ dɛ ɲama dɔw bɛ wulu ji k'u ka ɲɛgɛn ka tuyau PVC branché o la ka n'a bɛn caniveau ou bien collecteur k'u ka ji nɔgɔw ka taa an b'a dɔn ji nɔgɔ min bɛɛ bɛ taa ba de kɔnɔ ji nɔgɔ bɔnyɔrɔ tɛ ɲama bɔnyɔrɔ tɛ n y'a fɔ cogo min u senna sanji ji de kama donc décision o talen don a baara daminɛ don ka ban a baara daminɛ na a bɛ sen n'a mɛnna parce que dɔ kɛra sensibilisation na an ye dɔ kɛ sensibilisation donc sisan sanction n y'a fɛ cogo min an ka sariya renforcera n'i ye ji nɔgɔ bɔn kasoladon in b'a la i bɛ 4000 sara i bɛ kasoladon yɛrɛ b'a la 2 ans san 2 kaso i bɛ se k'o kɛ donc an ka sariya renforcera kosɛbɛ a baara daminɛna ka ban donc ni mɔgɔ an bɛ nin bɛɛ sensibilisation de mais ni u ka mɔgɔw fɛn fɛn bɛ k'i branché an bɛ k'u ka fɛn bɛɛ débranché minnu b'u ka ɲɛgɛn branché collecteur ni caniveau na an bɛ k'u débranché donc n y'a f'i ye cogo min brigade de b'an bolo a kama donc a baara bɛ senna a baara bɛ kɛ ni ala sɔnna a baara bɛ kɛ parce que ɲɛmɔgɔw b'an kɔ an ka ɲɛmɔgɔw b'an kɔ yana ɲɛmɔgɔw jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de ko fɛn fɛn bɛ na ni lafiya olu ka baara olu ka miiriya bɛ taa o de fɛn fɛn bɛ na ni kɛnɛya ye parce que kɛnɛya fɔlɔ kɛnɛya n'i y'a ye kɛnɛya a liyɛlen bɛ environnement de la ni sigiyɔrɔw ma lasanuya kɛnɛya tɛ na donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu ka miiriya kɛnɛya ka sabati jamana kɔnɔ jɛya ka sabati jɛya ka waleya jamana kɔnɔ ni jɛya waleyala donc kɛnɛya bɛ na ni kɛnɛya nana donc dɔ bɛ bɔ dépense de santé la an b'a fɔ o ma dépense de santé la donc hɛrɛ bɛ na jamana kɔnɔ donc a sanction kɔni n b'a f'i ye a baara daminɛna ka ban. Monsieur le directeur nin kɔni ye garantie ye mun ye anw lafiya kosɛbɛ parce que ɲininkali bɛ k'anw na ani DNSPN mɔgɔw en tout cas ni mun bɛ ɲamanko ni saniyako ni bɛsɛyako kunna jamana kɔnɔna na ni aw n'u ye ɲɔgɔn ye a bɛ nin hakilinaw f'u ɲɛna alors mɔgɔ mun mana anw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in b'a la ka kɛ o tigilamɔgɔw an bɛ se k'u bilasira aw ka yɔrɔ la cogo di c'est à dire que mɔgɔ mun bɛna émission in lajɛ n'u kɛn bɛ ka degun sɔrɔ u ka sigida la ka sabu kɛ mɔgɔ kelen walima mɔgɔ 2 ye
u bɛ se ka wuli ka aw lasɔrɔ cogo di monsieur le directeur. Donc ni mɔgɔ degun bɛ fɛn fɛn kan an ka da yɛlɛlen don an ka da yɛlɛlen don i n'a fɔ an ka direction régionale u ka da yɛlɛlen don su fara tile kan an da yɛlɛlen don ni degun b'i kan an kɔni ka da yɛlɛlen tile fara su kan i bɛ s'an ma degun mun b'i kan an bɛ équipe bila ka taa lajɛ ni a tigi ni mun ka kan o de bɛ ɲangili ni ɲangili kan ka da tigi kan ani ɲangili man kan o de bɛ kɛ donc o kɔni an ka da yɛlɛlen don ni degun bɛ fɛn fɛn kan donc a bɛ se ka sɛbɛnni kɛ i bɛ se ka sɛbɛnni kɛ k'a ci an ma an bɛ lasɔrɔ an ka service an fɛlɛ Sotiba sisan an ka direction nationale o fɛlɛ Sotiba ACI la an bɛ lasɔrɔ yen mais an ka direction régionale fana o fɛnɛ CMAGESCO la Badalabugu CMAGESCO la olu bɛ yen i taara anw fɛ o i taara yen o hali n'i taara anw fɛ comme niveau opérationnel bɛ fɛn de la a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka mɔgɔ wuli mais an bɛ an ka direction régionale an b'olu de bila ka taa parce que ɲɛngili mun kan ka kɛ olu de bɛ ɲɛngili kɛ donc an ye niveau national ye conception an ye niveau conceptionnel maintenant opérationnel c'est la DRACPN mais degun bɛ hadamaden fɛn fɛn kan i bɛ se k'anw sezi ni y'an sezi an k'an ka traité cogo ma an b'a traité o cogo la problème t'a la i bɛ se ka taa an fɛ comme i bɛ se ka taa direction régionale o kɔni ni n'a tigi ni ɲɛngili mun kan ka an b'o kɛ parce que sariya de b'an bolo. monsieur le directeur nin kɔni ye lafiya kumaw ye nin ye hakilisigi kumaw ye parce que ni sariya taara a kan ka lawaleya a lawaleyali n'aw ye nin garanti di a ma n'a baara sera ka kɛ i n'a fɔ a bɛ ka layidu ta cogo min na nɛrɛma la k'a fɔ hali ni maa ma siran a ko ɲɛ kasola don min b'a la nɛrɛma la k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ye maaw bɛ diyagoya tilen sariya yɛrɛ nɔfɛ i n'a fɔ sariya bɛ ta mɔgɔw ka lafiya kama cogo min na curage ko in an bɛ mun kɔnɔna na ni bi yɛrɛ sigi taam'o kan n'o de ye jiwoyon folo ninnu a kɛra kanifɔ misɛnninw ye n'o an ka waga kari kɔnɔna na walima kɔ ninnu yɛrɛ n'o ye collecteur ba ninnu ye a labɔli ninnu na a baara kɛcogo la n'a sera ka kɛ k'a laban ka bɛɛ lajɛlen kɛ k'a laban est-ce que an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ni jizo nana tiɲɛni tɛna k'a kɔfɛ wa. Voilà ni Ala sɔnna baara in bɛ ka taa cogo min entreprise minnu filɛ baara la donc i bɛ bin fɛn bɛ fiɲɛ ɲaman fɛn fɛn b'a kɔnɔ bɔgɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ de bɛ labɔ k'a bila kɛrɛfɛ a sariya tile 48 heures pour que ji in ka ja ka bɔ a la dɔɔni a bɛ transporter de minnu bɛ labɔ olu fossé dingɛ ninnu kɔnɔ u tɛ to yen dɛ parce que n'i y'a to yen ni san nana a bɛ jigin donc a bɛ kɛ to ye ka bɛsiya ye donc sisan olu bɛ cɛ de ka taa n'u ye n'a fɛ Bamako yan u bɛ taa Numubugu de la an ka décharge contrôle bɛ yɔrɔ min u bɛ cɛ de ka taa donc fɛn fɛn bɛ labɔ a bɛɛ de bɛ cɛ donc ni u y'a sanuya ka kɔnɔna bɛɛ sanuya ka fɛn fɛn kan ka labɔ k'a labɔ ka bin siɲɛ k'a bɔ a bɛɛ de bɛ cɛ ka taa n'a ye Numubugu la donc ni san nana samedi bɛ boli normalement donc problème man kan ka yala problème tɛ yala ni bɔgɔ bɛɛ bɛ labɔ k'a bɛɛ cɛ ka taa n'a Numubugu la donc baara in bɛ kɛ tan de n bɛna f'i ye o ye wajibi de ye n'u ye fossé in labɔ n'u dingɛ ninnu labɔ wajibi don u ka déblai ninnu cɛ ka taa n'u ye Numubugu wa sarali dépendant b'o n'i m'o cɛ i tɛ sara ni i ye fɛn fɛn labɔ fossé dingɛ kɔnɔ n'i ma cɛ ka taa n'a ye a taayɔrɔ la i tɛ sara i ka wari tɛ d'i ma donc wajibi de donc jagoya de u b'a cɛ pour que i k'i ka wari sɔrɔ n'i y'a labɔ i b'a cɛ n'i y'a labɔ a maximum 24 heures i b'a cɛ ka taa n'a ye a kan ka bila yɔrɔ min i bɛ taa bila yen dɛ donc baara in kɔni bolo dalen bɛ tan dɛ jagoya fɛnw bɛ cɛ donc ni ji nana problème man kan yala problème man kan donc mɔgɔ kɔni tɛ se Ala dɔn donc comme n b'a fɔ cogo min ko risque zéro ça n'existe pas n tɛ se k'a fɔ yan ko inondation tɛ kɛ n tɛ se k'o fɔ yan Ala de b'o dɔn n t'o dɔn mais an kɔni ka baara ye mun k'a minimiser risque minimiser a kun y'o de ye ka risque minimiser ka inondation risque k'a minimiser a ka moins inondation hali n'a kɛra a kana caya
akone angal la yini yode bara c'est travaux anticipatifs de ka ke pour que inondation kone ka minimiser mais dire que maintenant attaquer bon ala de kolen de bodo c'est ko foka attaquer mais akanka doya bara ngi bega chikomu angol la yini ni ala solo ni bara mbega chikomu fo se bula bo fen aminan bebe che abogo bebe che abimbe che ka be katana yala mara yorola donc non nana ji kanga bol normalement donc inondation halna kera atena chaya ina fo 2024 kera jogoma encore na la sona o manganga yala tuguni la ini yode donc wala peut-être même fait population koni ka wole damu bla e fose nunu nyaman kerote yinogo kerote sanji jidro usena sanji jidro ndekama e sanji ji weta bade kono na ya nyaman ni yinogo ken fose ngono ukata yobale anu me baji kelende bana o yi traiteliere abena ni problème so majeplo hein so abena ni problème a traitement yere be gela so majeplo coup de traitement be gela donc en rebo ni ya me kambo yi de me ko ni mbede bata ba no wala c'est pas normal avec sababu ka ji ka wala ngata ka do mo ka ni ji wala ngata la fem be bola mo sito do ala kelende bodo nya fi en ko mo ngako mandamila mo ni be to ala yere mo go bulu fem be tien est ce que o kany e ka ti ka nyamantie ka to bla fonse kono anu mbaye chama ni so ambena do ko promo promo ko antala je ko promo e ki ka nyamantie kana ko fonse kono ko promo o kana kata balan yoro do ji kana ka dese ka teme o ga do adama do ko na ka tiene ke foga mo ni ka tola e ka promo e muse ante sera promo ko yen donc vraiment ne ko ni sera kuma mo fo ni anye fonse ambe ka bara bolo da chogom ni bara kala ta mo kana nyama bon tuguni fonse la bole katla kana nyama bo akono tuguni nango ni mo sura la nyangeli donde ibe nyangi fo nyangeli gele parce que asaria bambolo directeur korfol nun jaranye yan chama famun ko na hakilla an mako be nyin ngali fengu fena a jabe be dira ana mamunu yare pose ne an kun jigi boka hakilla ya abbe jabi wala nin jaranye biji jemukan sera kun jarane mendene mala ka fo taleni nye amna to ka fo nan wole akasaka ni nyefoluke ni ala yara ke awsara ka numéro do di ama brigade ka boloka nan bora munun kalama munu ka tele laje unu sara ko fana numéro do di ama do na tawla ango numéro fana sebeteri jabaranka ka numéro sebe mi ka sababu mawu no numéro ta ka wolel ke directement ka tigila mako wole brigade mako wole ni mi ka kanga yorola ay ko bonna ni o tora ka ken nalima la ka fo bet ka direction yordo mais brigade mi opérationnel ni o rube barake ni o do nyangini ke ka seka seka ka nyangini ke nalima la ka fo na yo numéro dama do na tawla vraiment on perle no anga télé sola ka numéro sebe ma be ka numéro soro jamana kono bamako doronte hali jamana kono na brigade mum be direction régionale ko nana maw ka se ka ula soro ni kelina soro nalima la ka fo kuma bu nyonche o be ka sababe do na tawla on na bo nyon kalama mais sano che on yera ka whatsapp numéro be on yera bolo o numéro me on bolo maw de lendo la ba on wele ko ka kungo fan on me se ka awla soro jona wala choko na ka nyefolu ken ala sona moke bisigi ka kunche dakurunya kelen e be ladele kan e blasar kan duman ladi malien yere ma population ma malien bela jenema jisongo in kerela ngani nyuma mun tarno jamana famo fe ka wori chaman bo faso kun ka doala mimi ga sobe ka kololo nunu kan noya na ko ka be ke ala taya ka latigoye mais on jogo be do faraka no ko saraka anticiper ka courage ke mi senno ye ka foso labo ka ko digan nun labo nalima ka fo abe chaman bo ko nuna la salle kalama ni meme borobi monsieur le directeur la donc zaninga o jabi comme ye numéro ko ni fenn ya fi en jogo hakilla anga directeur ka numéro bu abulo ne la ka numéro bu abulo na ya soro anga la semu ma u baso parce que am fana mblale mbe ni ya am fana mbe population de do donc façon ba an sara bara mun kama o de pour que hadama de population men la fia soro chomo am fana nga bara yen sin mbondo donc am blakun yode donc na ye fen na so na ya wole e directeur wori ya ne wole wo
donc ni ci kan ga la sero o ba soro mo mi se ko fi ko fi ki ga kili sigi wala me wele mu ke sisa nya fe ci ko sango san anga gouvernement be effort munna nye milliard ni nan ta nya fe milliard nani effort don de milliard nana murmuru na kunga jamana be geleya mun gono bi ambe kele kono donc ça veut dire que mais mal nya fe ci ko me anga nyemu ko hakilla de pour que jamana deumbe lafiya soro chogo o be lafiya chogo malgré que ambe kele kono mais ube ni war musaka inta ka don sangosa ka don ka ni fonse nu nabo pour que ji kana walanga ta ka don mo ka nga famu yalike ka fo fama ube dola nyemo ube dola donc sisa ande kanga anjugo yelama am fana kanga anjugo yelama sangosa war mu be donina otumisala ijamfa nyemo ko bise ko ke fenwore otumisala ko ke fenwore mais sangosa ni war kasabe inde be do fo sela bolila donc ala de anre adamaden jigo ka nyamanke fo se kono ka jino ke fo se kono sans phénomène sans fina dron be boni ka nyama mina yo ka ke fo ko promo mbe wele munda anga jigo yelema. Monsieur le directeur ami fo ki wani mando awka ni nalila nin nun fanan kunte bisigi mun fem mun chama be no maw ba fo ko abe entreprise bla obe fo se degaw labo ko ma nyama bla ka jiga kono no o fleka min fo garanti mun de sano ko mama ma nyama ye dega labo ima cheka boada la kanga tayoram na ko ka warte sara donc dal mala ni dina bara fu ko nge jamana no ka a barato laba bijam ka asara kunjaro la ande bokuma kono few na ma fo ni wari mando ta ka nyeshi ministre mo Madame le ministre de l'Environnement, de l'Assainissement et du Développement Durable, Madame Doumbia, Madame Tangara, Ambafuka, Walimano, Chester la Wulika Jola, département, vraiment, comme Mousso Blakuna, Anye Adjoroy, Nico Mousso, Yoko Sanuya, Yoko Djea, Wulika Jola, au Chester Munume, Abolo, Ambafuka, Walimano, Barkada, Sangana Wati. Au Kofe, Amé, Assainissement et directeur Bafo. Le directeur national de l'assainissement et du contrôle de la pollution et des nuisances, M. Nyargaoule Damela Mafo Kondumena, Hakla Mamoun de Lino Jamkan la Jella, Anye Chibla Amasalo Ananak Jamkan Konana, Anyera Yengaldo Kala, Kanga quartier for me, Bakorababui, Antorla, Angasera Dobeno, Atekeraka, Sabuke Sokele Sofla, Kasera Kutruteke, Karakursi Boala Okama, Deviation Boala, Directeur Wilka Joke. Hakla surtout jangwala ka yoro ingla niko bakora bu premier plaque ma ba yoro do alors vraiment oyi an wasa o banjira na ka fo lerum meta a chama me dafa nga ka fo directeur etuguni ka damena na de sidera mo do be akele ye kilometre dama do glan anga serena ka glan ka nye sidera mo yere cheserike mo beka seral mo falanyon ka yoro glan mais au sokelen bilama fana sofla so saba o keme ka seren tien bi peu alors ame dena sepen ambe anyamo fana kila jigi ka fo aye wulika joke mais aya kofle tuni gela be ni yorena kuma donanda on yi kuma la selawi bijam kan ama kuncha yarola whatsapp numero amodi awma WhatsApp numero ne bo blanin aw nyonche mimi ga sawbe akwa nyingalo anu taka nyeshin directeur ma akadanga ma ukama weroma mimi ga sawbe dekumi awka ka sigdawla gelem awka ka sabuke mado bala ka cheneke awere nyana ka nyamunta ka kanvola ka chiyo boku blama abita kunje orom no bakornai o bakorna ebo jimi ne bo jimi gelem bo kono ala kan kishoma ola WhatsApp numero betun aw nyonche mimi ga sawbe an bonyon kalama amme u befu ku be wala nyano ka fo aw gadiya ko ne bi jam kan sala blongono wati wera ni aw na nyon soro ni ala sona assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.